Malati filajima beledele folundo ya ni wakati nina amalo na ka foka mama jimuka kelenda min to go kuna foni chema okum konna la bi amina kuma sujet do kanu te do ray ay ka fo amme afrika lo klitan ko to la samba flani mo fla okum konna la tomoktu marala ni odugude ndo be no to ko mara okum ndo be no dugudo be no to ko gosi konna la yera ka fo barkanga mamun ko tumbe ye kan ko fana konna la ku ye kan kledi ana famo ma no ye ana mali army ko konna la ambe ana army fu ko so ba yera ka fo ko ana army ba ka barala wi kuma mun fo be ka bo asrafe o se fe ani aban make be no ko bolo no ye elbeshi chambi ali na mi na no masala o kanka abena na kuma chama fo yera ka information detail do dama o kan elbeshi chambi bismillah Fulkan jauh bulu kalau siapa yang jauh. Mulai kita bawa bela jalan tu, mari kita mari kau kan, kita se, bela jalan mana buat ini. Elbeshi chambi, ani nuveli me, ni kafuku, bahkan mereka kan non terharu, musi fana marakon lama. Kita tidak tahu mula, isa kan detail cuma ni nama. Kata ka sebi foto ni, ibai kafuku depuis fana, jelma kira mari kau nunu, ukrai berang buat kita ka fana, jelma kau nak asimi, suasana mulu fana lagi. Lui ayira de buna wati uka tabulu la ka ko akabi ni ko bulma yela mayela ma partenaire ko la parce que ba ga woni so asko ko fora français dum jo ga bu ara ko so do lui ayira ka ko na fa ka bulma yela ma ni jamana yo yi de na ko na la to ko di ambe ke la ko na no terrorisme do terrorisme ko kasika yela ma to ko bina o mu ko na la tension yela ko so be anga jamana ma ba ko fo ta si français jamana ma ba ko ni no tere o gɛlɛya nana ka na kɛ dɔ ye fo an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko barika n'o ye faransiya kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan nɔ k'olu k'u ka minɛnw cɛ u ka an ka jamana bila ko an bɛ bolo ɲɔgɔn kɛ ni jamana i n'a fɔ Russie partenaire ko kuma bɛɛ kɔrɔ kɔnɔna la donc o bɛɛ nana ye tension min kɔnɔna la donc o laɲini kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw u fɛ donc a ma ɲa barika fɛnɛ à travers son président de la République Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko 17 février o kɔnɔna la 2021 k'a yira k'a fɔ ko u bɛna barika na retiré progressivement ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la mais k'u bɛ taa a articuler u bɛ bɔ Mali kɔnɔ nka u tɛ bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna la donc u b'a sama bɔ Mali kɔnɔ ka taa kolo sinsin kosɛbɛ an dafɛ jamana i n'a fɔ Niger cogo di u bɛ se ka continuer cogo min na ka terrorisme kɛlɛ kɛ o hukumu nana ni a ye u ye fɛn min ye Tesali kan hakili o kun dira an ka finitigilakaw ma n'o ye an ka faamaw ye donc bi Abirikalaw tile 19 o kɛra gosi tile o kɛra sɔgɔmada na u ye drapeau Faransi drapeau jiginna ka Mali ta la yɛlɛ ka kan tile di Mali sɔrɔsiw ma k'a fɔ ko sisan anw taara yan bɛ aw de bolo sisan i b'a ye k'a fɔ ko kan in ditɔ kɔnɔna la laɲini bɛɛ kɛra pour que kan in bɛ se ka di en état opérationnel c'est à dire n'a ma ɲɛ a bɛ di a ka sɔrɔ communauté dɔw bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ sécurité min bɛ kan lakanali fɔ o ka se a y'a kɔnɔna la fo ka taa se hadamadenw magoɲɛyɔrɔ i n'a fɔ hali a jiko ka taa se a suturayɔrɔ ɲɛgɛnko ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ ma. Donc olu fana bɛɛ ka se ka lamatarafa a kɔnɔna la donc bi hokumu de kɔnɔna la k'an taara ka di an ka finitigilakaw ma n'o ye Mali armée donc barikani bɔra gosi k'an kɔnɔ bi o dira an ka bolimasegin tabagaw ma nka fɛn min kɔni bɛ yen nɔ olu bɛna taa u articuler yɔrɔ la gosi fana tɛmɛnen kɔfɛ u bɛna yɔrɔw bila dɔɔni ka sɔrɔ ka progressivement l'armée malienne u b'a récupérer un peu le territoire laissé par les forces étrangères notamment les forces françaises barikani. N'o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini wagati min na mais Elbeshi Chambi ka lase kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ ko o bɛ bɔ Mali kɔnɔna la o tɛ se ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna la e yɛrɛ bolo ka bɔ Mali kɔnɔ ka t'u sigi Sahel jamana la u faralen Mali la wa. Bon a tɛna se ka fɔ k'u farala Mali la parce que u t'u sigi Sahel jamana dɔ la i n'a fɔ Niger ka gɛlɛya min kɛlɛ Mali ni Niger ni Burkina an bɛɛ jɛlen don o gɛlɛya la donc c'est comme si n'u t'u sigi yen nɔ k'u b'o gɛlɛya kɛlɛ halisa. A bɛna fɔ u bɔra Mali kɔnɔ nka u na an ma bɔ ɲɔgɔn bolo halisa parce que hali a ma mɛn kosɛbɛ a fɔli kɔfɛ ko Faransi k'an ka jamana to an ye nin y'a tile damadɔni yɛrɛ ye Faransiw ka mirage u yɛrɛ y'o communiqué kɛ k'a fɔ k'u ka mirage dɔ ye an ka dugu dɔw survolé u ye dugu yɛrɛ cité a kɔnɔna la mɔbili ninnu bɛɛ b'a la u y'olu dugu cité k'a fɔ ko mirage ye taara munumunuba cɛ o yɔrɔ ninnu na ko walasa ko ka dugudenw minnu sigilen bɛ yen nɔ ko ka olu hakili lasigi u y'o kɔni lase kɔni kɛ i b'a ye mɔgɔw y'o fana lakɔlɔsi k'a fɔ ko a fɔra ko aw ka taga nka halisa aw de bɛ an ka kamanɔgɔ la k'a fɔ ko aw bɛ ka mɔgɔw hakili lasigi o fana tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ye mɔgɔ caman ka communiqué sɔrɔ minnu bɔra
minnu bɛ nɔrɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla la olu y'a yira k'a fɔ ko armée française ko u taara ka taa maa dɔw minɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko bagangɛnnaw don k'u taara ka tɛgɛ da olu kan donc mɔgɔw caman fana bɔra ni olu lase halisa mɔgɔw bɛ ka ɲininkali tɔ min kɛ a fɔra ko faransi ka taga nka halisa faransi ka pankuru bɛ an ka kabanɔgɔ la halisa faransi de bɛ ka nɛgɛ kɛ an ka mɔgɔ la an ka dugukolo kan u bɛ ka baaraw kɛ halisa o bɛ ka kɛ okumu jumɛn kɔnɔna la an kɔni an bɛ an yɛrɛ ɲininka yalima faransi bɛ ka mɔgɔ minnu minɛ nin cogo la n'u y'u minɛ u b'u di jɔn ma état donné que u ni mali ka coopération militaire an bɛ se k'a fɔ ko a ɲɔngirilen don donc faransi bɛ se ka cogo di ka continuer ka nin baaraw kɛ maa minnu bɛ minɛ mun bɛ k'u la u bɛ taa min u bɛ di jɔn ma u ka sɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ainsi de suite an bɛ ka o fana ɲininkali tɔ min an kun en tout cas o kɔni bɛna bɔ yan nɔ u bɛ taa Niger u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nka bɔli min don a bɛ kɛ progressivement an bɛ mɔgɔw hakili jigin fana k'a fɔ ko n'u bɛ nin retraite fɔsɔn fana kɛ i b'a k'a fɔ ko dɔ bɛ fara u ka effectif kan pour que ka se ka retraite fana kɛ parce que Barkhane ka nali jɛnɛba Siraba la fo ka bila Barkhane na o minɛnw nali batara minɛnw tun tɛ tuma dɔ la kɔngɔw tun bɛ da ɲɔgɔn sanfɛ ɲɔgɔn nɔfɛ conteneurs a bɛɛ falen don minɛnw na donc n'a fɔra ko k'o minɛnw bɛɛ ka olu bɛɛ kɔma segin soit ka don n'o ye Niger ka don n'o ye Burkina o fana bɛ baara caman demander minɛnw kan ka lakana parce que kɛlɛkɛ sɔrɔdasiw minɛnw don donc minɛnw kan ka lakana o cogo la n'u bɛ nin baara fɛnw kɛ a caman na u bɛ dɔ fara effectif kan pour que ka retraite fana sécuriser cogo dɔw fana la. O kɔnɔna la sa an ka ɲininkali an bɛ se k'a fɔ ko ɲininkali kɔni tobilen don hali bi barisa i ye kuma dɔ fɔ halisa maliyɛnw ka culture y'o fana ye faransi tɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la a kuma bɛ ka fɔ nka a bɛ ka ye k'a fɔ ko a waleyaw tɛ ka sabati mali dugukolo dɔn kan hali bi mun de b'a la k'a to halisa o bɛ ka kɛ faamuyali ko ɲuman o ka di bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ aw k'an bɛn a yɛrɛ ma.